sani nga tɛmɛ ni n ka kuma ye a fɔlɔ ye maa min ye o ye Idrissa Jara secrétaire politique min tugulen bɛ na tɔn ka sira la n'o bɔra yen Mali kɔnɔ maa min ye an ka denmisɛnw ɲɛmaa ye tɔnkuntigi don a bɛ bureau politique national la a bɛ yan Gabu Jawara ani fana an ye maa minnu sugandi n'an ye doni ta k'a da u kun k'a sababuya n'u cɛsirilen bɛ tɔn na n'u tɛ fɛn wɛrɛ ɲini tɔn na fo tɔn ka barika sɔrɔ ani fana a ye layidu min ta jama ye n'a bɛ se k'a latile n'an b'a f'u ma commissaire politique a mɔgɔ 5 bɛ yan k'an k'u jira u la a fɔlɔ o ye Tɛnɛman Tarawele ye n'o bɔra yen Cɛkura Konate olu 2 bɛɛ sigilen bɛ Bamakɔ n'o bɔra yen Mamadu Jara Kulikoro député maire do n'o bɔra yen Birama Sidibe Kati député maire do n'o bɔra yen Mamadou Sidibe Kayi député maire ani fana an ka tɔnden 2 bɛ yan kelen o ye Bamakɔ dugulen dɔ ye Karunga Ɲare kabini a dabɔra fo ka n'a bila bi la a ma bɔ a nɔ na u y'a kɛlɛ cogo bɛɛ la an ka kin min bɛ Ɲare la o ɲɛmaa don n'o fana bɔra yen Elhadji Badji Camara a y'a tɔgɔ mɛn an ka tɔnden dɔ don kabini a dabɔra fo ka n'a bila bi la an ma fiɲɛ y'a la ɔ maa minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ baara kɛ ne yɛrɛ kɔrɔ a fɔlɔ ye Mamadu Makalu chef de cabinet n'o bɔra yen Mamadu Talla maa min bɛ kibaru lase n ma ani maa min bɛ kibaru minnu bɛ Mali kɔnɔ k'a labɔ kɛnɛ kan o fana bɛ yan Mamadu Talla n'o bɔra yen sɔrdasi min n'a bɛ n kɔrɔ n'a bɛ fɔ a ma aide de camp jalatigi don lieutenant Wologem service kunda min bɛ yen nɔ n'a bɛ awa kibaru min bɛ diɲɛ fan 14 n'a b'a lase Mali mɔgɔw ma kibaru min bɛ Mali kɔnɔ n'a b'a lase Mali yɔrɔ tɔw la ani n'a b'a bɔ kɛnɛ kan n'a bɛ fɔ a ma radio Mali a ɲɛmaa dɔw bɛ yan n'a ka baaradenw Jibril Kane Idrissa muso yɛrɛ filɛ a kɔrɔ ani an dɛmɛɲɔgɔn caman fana bɛ yen olu fana nana min y'a ka commandant fɔlɔ ye farafin commandant fɔlɔ min sigira i n'a fɔ n b'o jira u la barisa a b'o dɔn a bɛ yan nɔ n'o ye Umar Li ye ale de bɛ an ka gouverneur la bi Bamakɔ n balimaw ni maa minnu nana ani tɔn ɲɛmaaw bɛɛ tɔgɔ la ani gouvernement tɔgɔ la n ka kan k'aw fo ne nana Kolokani n t'a siɲɛ hakɛ dɔn n nana wagati la yan o y'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ yan o y'a sɔrɔ commandant bɛ yan tubabu commandant tɔn sigili a ka gɛlɛn k'a fɔ i bɛ an ka tɔn na o ka gɛlɛn ni maa min ni limaniya tun tira ni dusukun minɛ tun tɛ i tun tɛ ka bɔ kɛnɛ kan hakili b'a la o y'a sɔrɔ gouverneur dɔ tun bɛ yan ko gouverneur nouveau a tɛmɛna ka cɛ dɔ la a ye kuma siya bɛɛ fɔ nka o ma aw bɔ aw nɔ na barisa kabini tɔn dabɔra don min na fo ka n'a bila bi la hakili la yɔrɔ fɔlɔ-fɔlɔ min ni Sikaso tɛ ni a y'an ka weleli lamɛn o ye Beledugu ye o ye Kolokani mara ye o tuma an bɛ kɛnɛ kan min kan bi k'a ye Beledugu mɔgɔ bɛɛ bɛ yan a ɲɛmaa bɛɛ bɛ yan musow n'a cɛw denmisɛnw ni maakɔrɔbaw k'a ye n ɲɛ tɛ farajɛ kelen na yan nɔ an bɛɛ de ye farafin ye an bɛɛ de ye malidenw ye o tuma o kan k'an sɔn hakili la o kan k'a jira n na k'a fɔ mɔgɔ n'i tugura tiɲɛ la a mana gɛlɛya cogo o cogo n'i dusu ma tiɲɛ n'i ye Ala minɛ ka tiɲɛ minɛ ni a gɛlɛyara cogo o cogo don bɛ na n'i bɛ wasa o tuma Beledugukaw aw bɛ aw waso dɔn na bi Mali bɛ a wasa dɔn na bi an k'an ko f'aw ye k'a sababuya kɛ a ye baara min kɛ an ka tɔn kɔnɔ Union Soudanaise RDA an tun bɛ min ɲini kabini tɔn sigira fo ka n'a bila bi la o ye nin ye aw yɛrɛ b'a dɔn n'a y'a ye farajɛw y'an mara n'o ye mugu ci an faso la k'an mara u m'a mara k'a fɔ k'u dusu ka gɛlɛn n'an ta ye u m'a mara k'a fɔ k'u ka cɛkisɛya ka bon n'an ta ye u y'an mara de k'a fɔ k'u ka fɛɛrɛ tun ka bon n'an ta ye n'o tɛ aw yɛrɛ b'a dɔn Beledugukaw n'i b'a fɔ k'i bɛ cɛ ɲini n'i b'a fɔ k'i bɛ kɛlɛkɛcɛ ɲini i bɛna Beledugu i bɛna Mali kɔnɔ farafin jamana kan nka an fana ye o fɛɛrɛ kelen de kɛ ka u ka mara ɲini ka bɔ an kan o fɛɛrɛ o ma kɛ mugu fɛɛrɛ ye o fɛɛrɛ o kɛra mun ye sariya fɛɛrɛ ani an ka hakili jira ɲɔgɔn na an k'an barika fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu kelen ye k'an ɲɛsin u ma k'a fɔ k'an fana b'a ɲini an ka faso ka t'an bolo o tuma o ka kan ka mun fɔ an ye n'o ye Union Soudanaise RDA ye an man kan ka foyi bila o tɔn ɲɛ o tuma tɔn ka wele mana se aw ma su k'aw wele mana se aw ma tile a ka kan k'a dɔn an ka yɛrɛ sɔrɔ o bɔra o tɔn in de la o tuma a k'aw cɛsiri o ci mana kɛ fɛn fɛn ye a k'o la o ci la tile a ka kan k'a dɔn fana tɔn in kɔnɔ ci foyi tɛ ka bɔ tɔn in fan fɛ k'a ɲɛsin aw ma k'a fɔ aw ye n'a ka tɔɔrɔ bɛ se ka bɔ a la n'a bɛ se ka nimisa an ye sɛgɛn min kɛ ɲɔgɔn fɛ san 15 in kɔnɔ tɔn dilanna miiri min kan an ko an bɛ faso ɲini n'an ye faso sɔrɔ an ka faso dilan an ye faso sɔrɔ a tɔ ye faso dilanli ye o de kosɔn an sera aw fɛ yan bi ka aw fo a ka baarakɔrɔ la k'a fɔ hali bi gɛlɛya tuma na tɔɔrɔ tuma na gosili tuma na kasolabila tuma na magosa tuma na a ye cɛsiri min kɛ
ay bara min kɛ o tuma ka do faro kan bi barisa ni faso y'a yɛrɛ sɔrɔ an bɛ baara min na bi baara min jalen b'an na o ye faso dilali ye an dun bɛ wagati min kɔnɔ ne hakili la o ka gɛlɛn ni wagati kɔrɔ ye fɔlɔ tiɲɛ don an tun bɛ farajɛw ka mara kɔnɔ aw ani mali mɔgɔw bɛɛ n y'a fɔ ye sisan n'anw ka jamana ye a cɛw n'a musow bɛɛ cɛw de ye o tuma maa si tun tɛ se k'a fɔ k'i b'a jala k'i bɛ siran nka bi an k'an ka mun baara kɛ an k'an ka walew kɛ an k'an k'an se jira min b'a to yɛrɛ ta in kɔnɔ an kana nimisa o de kosɔn n'an nana baara min dayɛlɛla tɔn fɛ ni a ka tɔnkuntigi a fɔ a ye sisan n'o ye Dosolo Tarawele n'a awa bureau politique national mɔgɔ don ni kabini a na an jɛra don min na n'an ma tigɛ a la k'a sababuya kɛ a bɛ tilennenya min na tɔn kɔnɔ kabini a daminɛ tuma fɔ n'a bila n'a ma fiɲɛ ye o la a ye o baara min fɔ bɛ n'a fɛsɛfɛsɛ aw ye yaasa a k'a faamu a fɔlɔ o ye mun ye an ye jɛ min fɔ a ka dɔ fara o kan tiɲɛ don fɔlɔ a tun bɛ fɔ ko progressiste ya t'a la bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ bɛ tɔn kelen kɔnɔ n'o ye union soudanaise RDA ye o tuma gɛlɛya min donna an cɛ kɔrɔlen kɛlɛ min donna an cɛ kɔrɔlen an ka ɲinɛ o gɛlɛya kɔ an ka ɲinɛ fajugu kana se ka an cɛ k'an ka baara gɛlɛya sɔgɔma in na an ni a ka bureau politique mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye u ye mun jira an na ko aw fɛ yan politique sira la cɛw ni musow maakɔrɔbaw ni denmisɛnw bɛɛ ye kan kelen ye progressiste kɔrɔ t'a la RDA kɔrɔ t'a la a bɛɛ kafolen bɛ ɲɔgɔn kan k'aw bolo di ɲɔgɔn ma ka tugu sira kelen na sira min ni tɔn y'a jira aw la n'o ye faso dilali ye o sira la aw ye baara min kɛ yan n'a y'a sɔrɔ an ka tɔn bɛ mali fan o fan n'u bɛɛ tun y'a baara kɛ ten an minnu ye tɔn ɲɛmaaw ye an ka baara bɛ nɔgɔya o tuma an bɛ min ɲini an ka tɔn tɔw minnu bɛ jamana tɔw la u k'u ɲɛmada aw fɛ barisa n y'a fɔ n ka kuma daminɛ tuma gɛlɛya tun bɛ yɔrɔ tɔw fana na nka gɛlɛya fana tun bɛ aw fɛ yan a ka mɔgɔ dɔw bugɔra a ka mɔgɔ dɔw bilala kaso la nk'o bɛɛ kɔ a yira n'aw kɔ k'a bolo di ɲɔgɔn ma faso kɔsɔn jamana kɔsɔn o tuma an k'an k'o fɔ aw ye k'aw fo la min b'a to jamana dɔw fana bɛ se k'u ɲɛmada aw fo k'an bɛ faso tila kabila caman ye o b'an ka baara gɛlɛya n bɛ min fara o kan a ka bureau politique y'a fɔ an ye ko min ye faso dilali ye a ye dɔ k'a la hali bi a ka dɔ fara a kan a kuma damadɔ bɛ yen nɔ n y'a dɔn a fɔra aw ye a ka kumaw y'a fɔ aw ye a ka tɔnkuntigiw y'a fɔ aw ye nka a ka kan an ka segin a kan a fɔlɔ ye mun ye o ye jiriko ye aw yɛrɛ b'a dɔn bi maa minnu ye kɔlɔkani ye ko bɛ yen dalen tuma n'u y'a ye bi u b'a dɔn jiriw ye kɔlɔkani cogo yɛlɛma o tuma a kan k'a dɔn nafa de bɛ jiri la hali n'a danna a suma ma n'a den o ye nafa ye sango a ka kan k'a dɔn jamana o jamana n'a jiri ka ca o jamana nɛɛma de ka ca barisa o jamana san de ka ca an ka sahel kungo o san man ca jiri tɛ yen nɔ o de kosɔn tɔn y'a gɛlɛya dugu bɛɛ ma k'a fɔ ko ka jiriw turu ɔ n'a bɛ fɔ ko jiriw ka turu a man kan jiri minnu bɛ kungo kɔnɔ olu fana ka tigɛ olu fana ka jeni o de kosɔn tɔn y'a gɛlɛya aw ma k'a fɔ ko aw kana taa bila kungo na n y'a dɔn kuma o don ni a ma min maa caman na barisa u b'a fɔ ko bɛ se ka kɛ cogo di n'i ma kungo poroporo fɛɛrɛ b'a la f'aw ye a y'a dɔn kungo poroporoli n'a ye kungo poroporo a bɛ jiriw nagasi wali a bɛ jiriw nɛɛma la ni dɔ bɔra nɛɛma la o bɛ dɔ bɔ dugukolo nafa la o tuma o bɛ dɔ bɔ awa sɛnɛ nafa la o de kosɔn tɔn ni gouvernement bɛ da la k'a fɔ ko taa kana bila kungo na nka n'a y'a sɔrɔ a ka dugu kɛrɛfɛ bin bɛ yen jiritiw bɛ yen nɔ a b'a fɛ ka taa bila la o ma ko fɔ a bɛ se ka taa bila o la nka sani a ka taa bila la a bɛ sira tiɲɛ fɔlɔ k'a dan yɔrɔ min ta ka kan ka dan ye o tuma na don kungo tɔ kɔnɔ ka tiɲɛni kɛ barisa n'a ye taa bila kungo tɔ la o tɛna aw mago ɲɛ nka o na tiɲɛni kɛ jamana ye o tuma n'a nana a ma fɔ ko n'a y'a sɔrɔ a ka dugu kɛrɛfɛ tuw bɛ yen binw bɛ yen ni saw ni waraw bɛ se ka dogo a la ko a ka n'o jɛ n b'a se a kan k'a fɔ ye yaasa ka min aw la a tiɲɛ a danyɔrɔ la aw b'a dɔn n'i ye dugukolo o dugukolo nafa bɛ sɔrɔ a la i b'a sɔrɔ de a nɔgɔ ka ca mun na mɔgɔw ɲɛsinnen bɛ soforow ma nɔgɔ bɛ fili soforow la nɔgɔ bila sanni an ka misinɔgɔw fili an ka sonɔgɔw fili an ka banɔgɔw fili an k'u ka fɔ ɲɔgɔn kan k'u ni bin don